Anga foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kura kɛnɛ sigilen filɛ nin ye wa Afrika kunnafoni kumabaw an ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye bi. Mali furancɛ fanga ye politiki kulu minnu ka baaraw sonsoro ye kiiri laɲini kɛ jamana kiirisoba Cour suprême fɛ yaasa ka sonsoroli lawuli. Furancɛ fanga ɲɛma ka yafaw ka ɲɛsin kasoladenw ma a hukumu kɔnɔna na yɛrɛla k'a fɔ ko kasoladen 298 ɲɔgɔnna labilala yaasa ka kasow kɔnɔna fɛgɛya. Waati min na Bamakɔkaw b'a la ka yɛrɛɲiniw kɛ lahawla funteni na wagati hakili jagabɔkɛlaw ye a yira k'a fɔ ko do nataw bena sɔn ka gɛlɛya ka da dɔ farali la funteni kan. Abuja farafina marabagaw ye welekanw bila faraɲɔgɔnkan kan ka kɛɲɛ ni dasagow kɛlɛliw ye. An ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Mali politikiw ani a fasojamakulu minnu ye u bolonɔ bila kɛ mars kalo tile 31 san 2024 bɛnkan gafe la u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kofɔli kɛ Mali furancɛ fanga o bannikow kan ye laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ye surunadonni kɛ Mali kiirisoba Cour suprême ye yaasa ka fanga ye laɲini minnu kɛ ka bila u ka danatigɛli min kɛ ka bila ka sonsorili don u ka baaraw la u bɛ se ka wuli cogoya minnu na. U ye a yira k'a fɔ awa k'a laɲiniw kɛra u ka surunadonnikɛlaw fɛ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ ka da bisi pasajew ka welekiliw ka Bayangara ani Bankasi camancɛ la an ye wele bila Mamudu Gindo ma ka bɔ Bankasi ale ye sifinkulu olu ka ɲɛmaa ye a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali sɛmɛ a la sabila kabini tile damadɔ an ye kunnafoniw caman di aw ma a taabolow kan. Ayiwa sisan Mamudu i tulo b'an na? Ayiwa a yirala k'a fɔ ko Mamudu ma sɔrɔ nɛgɛ kan fɔlɔ an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbagaw fɛ an bɛ tɛmɛ ni jɛmukan ye. Awa ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye an ka a yirala k'a fɔ ko Mali kiiri kotigiso ayiwa olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko Mali furancɛ fanga ɲɛma Colonel Asimi Goyita ale ye yafama kɛ kasoladen 298 ɲɔgɔnnaw ma. U y'a yira k'a fɔ awa ko nin bɛna kɛ sababu ye ka kasobon ninnu kɔnɔnaw lafɛgɛya kosɛbɛ ni funteni gɛlɛnba waati ninnu na ani fɛnɛ ka tila ka condition ɲuman di kasoladen tɔ minnu bɛ yen nɔ sabula a bɛna dɔ bɔ u ka musakaw la. Ayiwa kasoladen minnu bilala kiiri ɲɛmɔgɔw ka laseli la u y'a yira k'a fɔ ko kasoladen minnu ye jogo ɲumanw jira u ka kaso waati kɔnɔna na awa ko yafa kɛra olu de ka kasow ma. Halisa k'a fɔ ɲɛna a bɛ Mali kura jɛmukan kɔnɔna de la an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ka kɛɲɛ ni kunnafoni funteni gɛlɛnba ninnu ye Sahɛli jamanaw maraw kɔnɔna la dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na. Ayiwa hakili jagabɔkɛlaw n'olu ye wagati baarakɛlaw ye olu ye laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko don nata ninnu bɛna kɛ ko gɛlɛnbaw de ye a yɔrɔw la. An ka Mariam Tarawele ale ka laseliw lamɛn a taabolow kan. Bamako n'o ye Mali faaba ye Abubakar Pamatek bɛɛ mi sɔrɔ bila ji la ka sɔrɔ k'a siri a kunna walasa ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ ka nɛɛma sɔrɔ ka funteni kɛlɛ. Mali jamana n'a bɛ farafina tilebiyanfan jamanaw fɛ ne bɛ ji camanba de min wa n bɛ n ka turban meleke n kunna. Ma dɔw la n b'a ɲɛgin i n'a fɔ Pamatek b'a ɲɛfɔ cogo min na. K'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ ka se avril kalo tile 5 ɲinan san 2024 funteni barika bonyana kosɛbɛ a tɛmɛna 45 kan degré Celsius n'o bɛ bɛn 113 ma Fahrenheit. O y'a yira k'a fɔ ko funteni barika bonyana fo ka se 48.5 ma Celsius la Kayi mara kɔnɔna la n'o filɛ nin ye jamana tilebiyan fan fɛ. Tile damadɔ dɔrɔn o kɔfɛ dɔɔni bɔra funteni fanga la a jiginna ka na hakɛ la an degelen don min na nka o n'a ta o ta gɛlɛyaw bɛ sen na baw a degré bɛ se fo 43 ma midi waati fo ka se su ko waati ma Bamakɔ. O waati b'a sɔrɔ tile ŋanakatalenba de don jamana faaba kɔnɔ. Jamanadenw degunnen don nin ko in na ka fara gɔngɔn kan o min fɛnɛ bɛ ye fiɲɛ la ka ɲa. A ka gɛlɛn kosɛbɛ ni funteni waati in na. Usman Jara ye nin fɔ moto taxi bolila don se si tɛ an ye an ka baara de kɛ. Diɲɛ cakɛda so min sigilen don waati jateminɛli kama n'a bɛ wele ko World Weather Attribution WWA tun y'a lase ko yɛlɛma fosi tɛna ye waati yɛlɛma taabolo cogoyaw la avril kalo waati ko k'a sabu kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw ɲinini ye maninfinw fɛ ko dɔ de bɛna sɔn ka fara o ko ninnu kan k'a sabu kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ ye min ju bɔra fiɲɛ gazima la a ye min fara kan.
Ayiwa sisan an tun y'a fɔ aw ɲɛna ko an tun ma an ka invité sɔrɔ nɛgɛ kan sisan a sɔrɔla ka sɔrɔ a dara o kɛra ka da connexion ko gɛlɛyaw caman de kan nin waati ninnu na Mali jamana kɔnɔna na ayiwa ka da bisi passager ka welekiliw kan Baɲangara ani Bankasi cɛmancɛ la ayiwa an ye wele bila Mamadu Gindo ma ale ye Bankasi sifinw olu ka kulu ɲɛmaa ye a b'an bolo nɛgɛ kan Mamudu ni tulo b'an na i bisimila. Awa ɲininkali fɔlɔ ye min ye yala kunnafoni kura jumɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ sisan mɔgɔ minɛni ninnu ka kan n'i bɛ se k'u fɔ an ye. An bɛ aw fo ka tila ka an lamɛnbagaw bɛɛ fo ka foli bila maliyɛn bɛɛ ma ka na laban ni Bankasikaw ye. I ka ɲininkali diyara n ye kari mun minɛna mardi tɛmɛnen an y'a jira k'a fɔ kari kelen ni mɔgɔ dɔw bilala mais fo bi kari kelen b'u bolo ani mɔgɔ tɔw donc n hakili la depuis an ye an ka wulikajɔ in boloda ka n'a bila bi la an ma kibaruya sɔrɔ ko mɔgɔ dɔw bilala donc maintenant mɔgɔw kɔni b'u bolo ani kari kɔni b'u bolo an b'o lahala de la hali bi. Ayiwa yala marakɛlaw olu bɛ ka baara jumɛn kɛ yaasa mɔgɔ minɛni ninnu bɛ se ka labila. Bon tigilamɔgɔw kɔni n hakili la depuis wulikajɔ in kɛra a kuma ser'u ma n b'a dɔn a caman ye kuma mɛn donc an kɔni ka laɲini ye min ye u ka se ka wulikajɔ kɛ jamana bɛ se ka lakana ani an Bankasikaw bɛ se ka lakana cogo min na an ka wulikajɔ o de ani an ka mɔgɔ minnu bɛ bolola u bɛ se ka bɔ bolola cogo min na donc an hakili la kɔni u ma jaabili d'an ma k'a fɔ ko u ka wulikajɔ bɛ nin niveau la ou bien k'a fɔ ko olu bɛ ka nin fɛɛrɛ de tigɛ o jaabili kɔni ma d'an ma o de hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ni Ala ye sini yɛrɛ jira n na sira bɛ tila ka tigɛ ko kura ye bon maintenant an bɛ mun ɲini jamana marabagaw fɛ bi Ala y'a kɛ olu de ye jamana marabagaw ye an ka kulekan an ka degun u ka se k'a lamɛn u ka jamanadenw c'est à dire kisi c'est à dire ni ɲagata ma jamanadenw ka kisi ka se ka taga nasigi kɛ fɛɛrɛ ma u ka to k'u ka mago ɲɛ parce que n'an ma taga sigi kɛ c'est comme si an ka ka tɛmɛ ne halisa ɲininkali ye Mamudu lakana taabolo halisa n ye i ka kuma faamuya olu ma sabati halisa kosɛbɛ aw ka yɔrɔ kɔnɔna na sabula i y'a jira k'a fɔ ko kabaw ka wulikajɔ daminɛna u ye bisi kelen mɔgɔw bila a tɔ ninnu a t'u yɔrɔ dɔn a t'u kunnafoni dɔn awa Mali sɔrɔdasi minnu b'aw ka yɔrɔ la yen nɔ ka fara aw ka marakɛlaw kan an n'olu ti kuma ɲɔgɔn fɛ wa a taabolow kan wa lakanako ninnu na wa. an n'u bɛ kuma mais c'est à dire an t'a fɔ u tɛ baara la mais an ka faamuyali la baara tun kan ka se niveau mun na a tɛ ka yen sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ hali dimanche tɛmɛnen n'o ye le 21 ye an ka mara dɔ bɛ yen n'o ye Lɛsagu commune ye dugu dɔ bɛ yen an b'a wele Gumusagu Bamakɔciw nana u ye mɔgɔ 9 de bɔnɛ u na a bɛɛ ye denmisɛnninlakaw de i b'a ye k'a fɔ vraiment o kɛra kari minɛnen kɔfɛ de donc Bankasi bi i b'a ye k'a fɔ tile fila ni dugu dɔ ma attaqué i b'a sɔrɔ ɲagata fɛngɛ dɔ bɛ ɲɛsin dugudenw ma vraiment an bɛ weleweleya de kɛ jamana mɔgɔw ye muso kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ fanga na depuis Gumusagu ta in kɛra information dira bɛɛ ma n hakili la an yɛrɛ minnu caman ye information dibagaw ye anw ye donc armée nana an ye min mɛn mais ko armée jɔra c'est à dire dugu donda la an ye kibaruya mun mɛn mais mɔgɔw fagara fana c'est à dire dugu kɔfɛ dɔɔni denmisɛnninw dɔrɔn de don u ye mɔgɔ 9 de bɔnɛ u ni na donc i b'a ye ka vraiment an bɛ lahala mun na Bankasi vraiment lakana kɔni basigilen tɛ yan nɔ. An ka foli b'i ye aw bɔra sisan ka Mamudu Gindo de ka kumakanw lamɛn ale ye sifinkulu ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bankasi ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kunungo Abuja Nigeria faaba kɔnɔna la farafina marakɛlaw ye welew bila faraɲɔgɔnkan kan dansago kɛlɛliw olu taabolow kan u ka lakana tɔnsigi senfɛ Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn.
lahalaya minnu bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel kɔnɔna la taabolo ka jugu kosɛbɛ. Jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko Sahel kɔnɔna marabolo kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kilancɛ bɛ yen yɔrɔ min lakodɔnnen don ni jadijɛkulumaw kan ni kɛnɛkaraba walew ye diɲɛ kɔnɔ. I n'a fɔ Amina Mohamed ale min ye dunuya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka ciladen kulu min sigilen don lakanako kunna ye ni kunnafoniw lase cogo min na. Farafina tilefila lajɛrɛba min sigilen don jadijɛkulumaw kɛlɛli kama min daminɛna Nigeria Abujakaw fɛ yen o kɛnɛ kan walasa ka se ka jadijɛkulumaw kɛlɛ. Nigeria jamanatigi Bola Ahmed Tinubu ye a yɛrɛ fara Ghana jamanatigi Nana Akufo-Addo kan ka fara Togo jamanatigi Faure Gnassingbé ka welewele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa farafina tilebiyanfan jamanaw ma k'u ka kunnafonidi falen falen kɛ u ka taabolo dɔ ye ani fɛnɛ ko ka kɛ kulu ye ka finitigi dɔw sigi sen kan minnu bɛna bila makɔnɔni bolo kan. Chad jamana n'o bɛ jati farafina tilebiyanfan jamana dɔ fɛ ka fara cakɛda bolo kan min sigilen don sɔrɔ la yiriwali kama farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO kɔnɔ ani ka fara farafina tɔnba Union Africaine kan fɛnɛ yera ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan. Farafina jamana camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔli kɛ ni lajɛrɛ in na. Olu minnu ka finitigikulu kelen don ka fara ɲɔgɔn kan boloda n'o bɛ wele ko Force Militaire Multinationale nanzarakan na n'u filɛ nin ye ka taa Chad jamana dancɛ la yɔrɔ min bɛ wele ko Lac Chad. Ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan Togo jamanatigi ye wele bila dunuya jamakuluba communauté internationale ma k'u ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don joona ka taa farafina jamanaw ma ni sɔrɔ nafolomugu bɔli siraw ye ko walasa ka se k'u dɛmɛ ka jihadi kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kan. Nigeria ministre min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ kunna Youssef Tougar ye a ka jɔrɔna yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni maramafɛn misɛnnin miliyɔn caman labilali ye jadijɛkulumaw tigɛ kɔnɔ ni jamana ninnu kan. A y'a fara kan k'a fɔ ko farafina jamanaw ɲɛsinen don gɛlɛyaba de ma nin waati in na gɛlɛya min dɔ bɛ tali kɛ jadijɛkulumaw kɛlɛli kan ani ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɛlɛli kan n'o ye changement climatique ye ko fɔ ka taa se u ka jamanaw kɔnɔ kuluw ka farafarali ma u ni kulu wɛrɛw cɛ. A da sera kunnafoni jugu min bɛ wele ngilɛkan na ko fake news ani ka fara kunnafoni di nasiraw kan bɔlɔlɔ sira kan n'o ye médias sociaux ye fɔ ka taa se nafolo latɛmɛli siraw ma minnu ma se ka lakodɔn kosɛbɛ ko n'o lakodɔnnen don i n'a fɔ gɛlɛya nin waati in na n'o bɛ wele ko crypto-monnaie. Halisa k'a fɔ n'a bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ an ka télévision siraw kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 53 la an bɛ sɔrɔ nin waati in na directement na an ka page kan n'o ye www.voabambara.com walima a bɛ se k'an ta nin waati in na directement na sisan réseaux sociaux kan an ka page kan YouTube, Facebook ani Instagram an bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka radio siraw fɛ n'o ye FM siraw ye fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ a ɲini aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Ayiwa sisan an donna kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa Tunisikaw fɛ yen nɔ kununko ntɛnɛn na Tunisie marakɛlaw ye tɔnsigi kɛnɛ sigi ni Algérie ani Libye marakɛlaw ye ni hakilinaw ye ka Maghreb marakulu kura k'o bila sen kan min bɛna baara kɛ lakanaw sabatiliw taabolow kan ani basigiw kan u ka mara kɔnɔna la. Nabil Amar Tunisie kɔkanko kotigi ale ka laseliw la communiqué gafe siraw fɛ. A tɔnsigi in ye kofɔli fɛnɛ kɛ an bɛ waati min na ko sisan Sahel dunanw ka yaala n'u ka taa ni ka seginw Sahel marayɔrɔw kɔnɔna la olu kan. Sisan an bɛ na don an ka ɲininkali kɔnɔna la an bɛna Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan n'ale bɛ bɔ Burkina Faso a bɛna kuma an ye kiiriso ye laseliw kɛ ayiwa ko ka Maître Guy Hervé Kam n'ale ye surunna donnikɛla ye ne faso jamakulu fana ɲɛma don
ayiwa n'a minɛna kabini janvier kalo waati ninnu tɛmɛnen ninnu na Wagadugu ayiwa ale ne kiri ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko a ka labila halisa n'a ma labila. Kader, an ka foli b'i ye. Anula Mariam, anula Bewa Barakan laminikɛlaw bɛɛ. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na o ye tiɲɛ ye. Guy Hervé Kam n'ale ye mouvement Sansi ye, ale ye fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ ɲɛmaa ye Wagadugu kɔnɔ yan Burkina Faso. Ayiwa kiri tulara ale kan ka yira ko ale bɛ yurugu ko ra min bɛ se k'a to ka fanga kura labɛn filacɛ fanga min bɛ sen kan Burkina Faso. Ayiwa o kiri taara tigɛ fɔlɔ, o kiri tigɛra yɔrɔ min na o y'a fɔ ko jalaki foyi ma se ka lamɛn Guy Hervé Kam kan yaasa o ka se ka ale labila. Nka Burkina Faso ka kiritigɛlaw ani jamanakuntigi yɛrɛ ka kɔnkɔrɔma dondolaw olu y'a yira ko o ma jɛn ni nin kiri fɔlɔ nin ye, ko o ma jɛn ni nin kɔjaabi nin ye. O de kosɔn bi o sera ka te Wagadugu ka tribunal administratif la yaasa ka se ka kiri filanan tigɛ tuguni. O kiri filanan tigɛni fɛnɛ kɔfɛ a yira fɛnɛ ko fo Maître Guy Hervé Kam ka wajibiya ka ale labila sabula jalaki minnu bɛɛ la nɔ ale kan a nɔ ti o sira. Ayiwa Kader, komi a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw de taara ko ka taga a minɛ taayɔrɔ ma dɔn a la. Fanga tigilamɔgɔw olu ye mun de fɔ a taabolo kan? Fanga tigilamɔgɔw y'a yira ko kɔni ko Maître Guy Hervé Kam ko o nɔ minɛnen don yɔrɔ dɔ la, o bɛ yɔrɔ min wele ko sûreté nationale. O kɔni ti kasobon ye ani o ti finitigiw fɛnɛ ka daga ye, nka a bɛ yɔrɔ min na kɔni o ma se ka o yɔrɔ tigitigi yira maaw la k'a fɔ ko nin yɔrɔ nera Guy Hervé Kam minɛ don sabula a ka tɔndenw yɛrɛ ma se ka taa o ɲɛda ale kan ka se ka taa ale filɛ ani a ka avocats yɛrɛ minnu bɛ ale senkɔrɔma dɔndɔnna lafasalikɛlaw o ma se ka taa filɛ k'a ye ko Guy Hervé Kam a nɔ minɛnen don nin yɔrɔ nera. Nka a lɔnna ko finitigiw de kɔni taara ale minɛ, finitigi minnu fɛnɛ bɛ baara kɛra ni filacɛ fanga ɲɛma maaw ye. Ayiwa fo ka n'a bila bi kan Guy Hervé Kam a ka lafasalikɛlaw ani a kunkɔrɔma dɔndɔlaw ani a ka tɔndenw yɛrɛ olu si ma se ka o ɲɛda Guy Hervé Kam kan. Nka a fɔra ko kabi kalo saba le nin ye Guy Hervé Kam nɔ minɛnen don. Kiri fila tigɛra fɔlɔ o ɲɛmaya o jalaki bɛɛ wulila ka bɔ Guy Hervé Kam kan k'a fɔ ko ole kɔni o ka ɲi ka ale labila nka hali bi o ma ale labila. O y'a fɔ ko ni Guy Hervé Kam labila. Ayiwa halisa Kader an bɛ ɲininkali tɛmɛ i la sabula a jirala k'a fɔ nin waati ninnu na ni mɔgɔ minɛ ninnu cayara Burkina Faso jamana kan u bɛ mɔgɔw minɛ ka taa n'u ye minɛcogo tɛ dɔw la kiri b'a fɔ ko u tɛ olu bolo. Ayiwa soronadonnikɛla minnu bɛ yen ani kiri baarakɛla minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka mun de fɔ nin ko nin bɛɛ lajɛlen kan kuruba la, e bɛ se ka mun fɔ an ye a kan? Alors a yɛrɛ b'a kalama ko Guy Hervé Kam yɛrɛ ale ye lafasalikɛla ye, ale ye baara kɛ kiritigɛyɔrɔ la de. Ayiwa olu y'a fɔ ko bi kɔni n'a a yera ko kiri fila tigɛni kɔ ni Guy Hervé Kam ma labila olu bɛna baara bilancari lase labila jamana kɔnɔ k'a yira ko olu dusukun tɔɔrɔ sabula a kɛra i n'a fɔ ko faso ɲɛmaaw kɔni olu ti sariya batora ka taa kiritigɛw sababu kɔrɔma na. Ayiwa Kader, Burkina Faso e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna lakanako taabolo kan nin waati na sisan? Ayiwa lakanako fan fɛ baara kɔni bɛ kɛra faso kɔnɔ a b'a lɔn ko filacɛ fanga ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ mugu ani kisɛ kɔni sara caman. Kalo tɛmɛni a y'a yira ko an bɛ minnu wele pankuru minnu wele ko drone a ye o drone ɲɔgɔnna 12 san k'o labila finitigiw kɔrɔ o ka se ka baara kɛ n'o ye. Bi yɛrɛ la Capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ taamana ka se Banfora min ye Burkina Faso worodugu dɔ ye ka taa fɔ fasodenw ye ko baara kɔni o bɛ kɛra a ɲama nka o baara nin fɛnɛ gɛrɛfɛ an ka ɲi ka se k'a fɔ ko bɛnkanni kɔni o bɛ kɛra finitigilakaw kan sabula bibi yɛrɛ a yera ko finitigilakan ɲɔgɔnna 20 kɔni olu bɔnna o ni na bɛnkanni wale dɔ kɔnɔ. An bɛ se ka min fɔ baara bɛ kɛra ka taa lakanako fan fɛ nka bɛnkanni walekɛlaw fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ u ka nijugu walew jigira faso kɔnɔ caman. An ka foli b'i ye Kader, nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu VOA Bambara ka lasilikɛla. Ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan ayiwa an bɛna na l'Amérique jamana la yan nɔ an bɛna l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ a yirala k'a fɔ ko l'Amérique kiiriso ba n'o y'u ka Cour suprême ye ale ka kan ka danatigɛli kɛ Donald Trump jamanatigi kɔrɔ ale ka jamanatigi kɔrɔya kan ka kɛɲɛ ni a ka ɲangiliw taabolo ye n'a kan ka don kaso la. Awa a danatigɛli ninnu makɔnɔnen don kosɛbɛ l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ sabula a fanga bɛ sɔn ka bonya hakilijagabɔlikɛlaw ka fɔ la l'Amérique ka san 2024 jamanakuntigi ɲini kalata minnu kan ka lawaleya novembre kalo nataw la a bɛ sɔn ka fangaba sɔrɔ olu kan. Nin danatigɛli ninnu kɛra sababu ye fɛnɛ ka foroba fanga kiiri
ka da ɲangili ninnu dɔw kan a ye a fɔra a yirala k'a fɔ k'a ye ɲagamini don jamanatigi ɲini kalataw la ayiwa a ɲangilen don ka da o sababuw de kan nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan tɛnɛn sufɛla la an bɛ taa Rusi la yirala k'a fɔ ko Rusi jamana ye Odessa n'ale ye Ukraine bayan fanfɛla sigida dɔ gosi ni drone ye awa a sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna olu de fagara minnu cɛla denmisɛnnin 4 ɲɔgɔnna jate bɛ a la o waati kelen in na a yirala k'a fɔ ko Rusila ye dansigi kɛ tasibila waleyaw an'u ka kɛnɛsigiw la ka kɛɲɛ ni guerre mondiale 2nan min kɛra n'a sen fɛ u ka maaba dɔw fatura o tasibila kɛnɛw la sisan an bɛ taa Chine jamana kan Joe Biden ale ye ŋaniyaw ta k'a yira k'a fɔ k'a bɛna dɔ fara fuganw minnu bɛ bɔ Chine jamana kan ka na feere l'Amérique kɔnɔna la yan nɔ olu sɔngɔw kan a douanier saraw kan n'a a sali hakɛw kan ni laseli ninnu kɛra Scott Stern fɛ n'ale ye VOA ka laselikɛlaw ye a mana bɛ bɔ an ye Mariam Traoré fɛ an k'a lamɛn. Jamanatigi Biden y'a kan bila Pennsylvania nɛgɛ baarakɛlaw ma k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u ka baaraw la kana ka bɔ Chine jamana ka sanni feere kojuguya ma min bɛ ka u ka baaraw sɔngɔ bi. A y'a yira k'a fɔ k'u ka sanni sɔngɔ jiginnenba de don wa ko min bɛ ka kɛ ni Chine jamana ka cakɛdaw ka wulikajɔ hakilinaw ye ko minnu ka hamina foyi tɛ dɛmɛ donni ye ka taa ni baarakɛlaw ma ka d'a kan ko Chine jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ dɛmɛ belebeleba de don ka taa ni nɛgɛ cakɛda so ninnu ma. Nafa tɛ u ka baara la u bɛ yurukuyuruku de kɛ u bɛ yurukuyuruku kɛ wa anw ɲɛ bɛ min kɔlɔlɔ la Ameriki jamana kan yan. Biden y'i kala kan k'a fɔ k'a bɛna i cɛda ni wulikajɔ fadenya siraw ye ka taa Chine jamana kan ni cakɛda so ninnu ma. A ye Pekin jate i n'a fɔ yɛrɛkun ɲininaw. Chine jamana ka ministri min sigilen don u ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw kunna ka kumalasela Lin John ye a lase ko nin kumakan gɛlɛn min taara Ameriki jamana fɛ ka ɲɛsin u ka jamana ma ko yɛrɛkun ɲininaw de don bɛɛ i n'a fɔ wale ɲuman dɔnbaliya de ka bɔ Ameriki jamana yɔrɔ. A ko fɛnɛ k'ale fɛ ko nin yɛrɛlakana sira minnu sigilen don u fɛ ka ɲɛsin Chine jamana ma ka yan ka wuli ka bɔ yen. Ameriki jamanatigi Biden ka nin hakilinaw tali ka ɲɛsin Chine jamana ka nɛgɛko ma bɛna dɔ de fara kow kan. N'o ye l'impôt sarali sariya jagoyali ye min tun sigira sen kan jamanatigi kɔrɔ Donald Trump fɛ ni l'impôt sɔngɔ jagoyali ye 100 ni 25 ye ka ɲɛsin Chine nɛgɛ ma. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Trump ka kalata yɛrɛ kofɔw tun ye laseliw kɛ VOA ka kunnafoni di so kan ko jamanatigi Biden ka kalata yɛrɛ kofɔw ye dan sigi jamana l'impôt sariya ko dɔw la min tun sigira sen ka jamanatigi Trump fɛ ka taa Chine jamana ma nga ko Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ jamanatigi Biden b'a fɛ ko ka hakilina wɛrɛw sigi sen kan ka ɲɛsin u ka l'impôt ko sariyaw ma minnu bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. Jamanatigi Biden ka kalata yɛrɛ kofɔw la a y'a fara kan ko walima Biden ka kulu sigilen don fitiriwaleya kan ko walima u ka baara sigilen don sen kan mɔgɔw fɛ minnu t'a ɲɛdɔn. Rachel Seinba ka fɔla ale min bɛ Ameriki jamana ka cakɛda so kunna min ka baara bɛnnen don lakanako ma ko danfara min bɛ cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Trump ye douane ka l'impôt sariyaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bakuruba la baaraw taabolo sankɔrɔta kosɛbɛ ni hakilina kura dɔw bɛnkan ye sɔrɔ sira fɛ. U bɛ an ka douane ka l'impôt fan dɔw la baara i n'a fɔ taasira walasa ka se k'u ka hakilina dɔw ɲɛnamaya jago sira fɛ. Bi jamanatigi Biden ka jamana fanga bɛ ka douane ka l'impôt bɛɛ lajɛlen la baara u bɛ ka baaraw kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka fara ɲɔgɔn kan wa fɛnɛ baaraw bɛ senna u fɛ politiki nasiraw fɛ ka fara hakilina wɛrɛw kan ka se ka dɔ fara Ameriki jamana ka yakubayali kan n'o de ye ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan kɔkɔrɔma don ka fara Ameriki jamana taw kan u ka se ka na baara kuraw sigi sen kan États-Unis jamana kɔnɔ yan. Ni cakɛda kulu min sigilen don Pennsylvania ka wotew nafa ka bon kosɛbɛ u ka mara ma ko n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalata sebagaya lata cɛbɔ dɔ fanfɛ walima ka lata cɛbɔ wɛrɛ fanfɛ. Ameriki jamanatigi Joe Biden ka kalata yɛrɛ kofɔw yiralen don sira caman kan ka Pennsylvania bolola baarakɛla dɔ min bɛ wele ko Jojo Burgess bila a ka kalata jaw sanfɛ. Ni waati ninnu na jamanatigi b'an bolo min ka baaraw nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ jate Ameriki baarakɛlabaw fɛ an ma deli ka min ɲɔgɔn ye Ameriki jamana ka tariku kɔnɔ. Jamanatigi Donald Trump bɛ hami ni mɔgɔ kelen de ye mɔgɔ kelen pewu o ye Donald Trump yɛrɛ de ye. San tɛmɛlen taji baarakɛlaw minnu bɔra ka baara bilancari boloda Donald Trump bɔra o waati la
ka yɛrɛ kofɔ baara dɔw kɛ walasa ka se ka kan dɔw sɔrɔ a ka cɛbɔya fan fɛ. A y'a ye a lase a baarakɛlaw ma o waati la k'u ka baaraw ma bɛn ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ka jamana fanga kɔnɔ bɛɛ de i n'a fɔ dangarili wale dɔw ka ɲɛsin u ka baara ma. Donald Trump ni républicains ka cɛbɔ do ko taji cakɛdasow bɛ ka da de k'u kantigɛ. Aw bɛ ka min sɔrɔ u tɛ ka danfara foyi bɔ kow la. N mago t'a la aw bɛ ka min sɔrɔ. N mago t'a la aw bɛna min sɔrɔ kunɲɔgɔn 2 kunɲɔgɔn 3 walima kunɲɔgɔn 5 natɔ ninnu kɔnɔ. U bɛna aw ka yɔrɔw datugu. U bɛna mɔbiliw dilan Chine jamana de kan walima fan wɛrɛw fɛ. NBC News jabaraniso ka da sumusumuni dɔ senfɛ min kɛra ɲinan san daminɛ la ye a lase ko kalatalaw minnu bɛ gwaw kɔnɔ y'a lase k'u bɛ Biden fɛ ka tɛmɛ Trump kan. Nga ko min ye ta fanga ma bonya kosɛbɛ i n'a fɔ kuma min na u tun bɛ jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la san 2020 waati. Nin tun ye Scott Terms VOA News ka kunnafoni dila ka laseliw ye a bayɛlɛmana Mariam Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Alidu Wedrago bolo. Bobo Julaso bɛ kan ka ɲagalen kosɛbɛ tile 2 da na an ka seko ani dɔnko ni kɔrɔlenko ɲɔgɔn kunbɛnban bɛ kɛ san 2 o san 2 o sera n'a bɛ daminɛ sibiri nata an kɔrɔ yan. Ale ɲɔgɔn kunbɛra farikolo ɲɛnajɛw baara. Farikolo ɲɛnajɛ soba o bɛ min wele ko Direction Régionale des Sports ale ɲɛmɔgɔ o ye Joabili Lompo ye. A bɛna minɛ cogo min ani farikolo ɲɛnajɛ minnu bɛ yen ale bi o latigɛ an n'u ye. Donc il va s'agir essentiellement de la lutte traditionnelle. Bondori ale ni kalabon ni dɔw b'a fɔ a ma ko flèche bon o le ye farikolo ɲɛnajɛ ye min bɛ tari kɛ an ka ni SNC na olu ye farikolo ɲɛnajɛw ye mun ye kɔrɔlenkow ye an fɛ an ka jamana kɔnɔ. A farikolo ɲɛnajɛ na cɛw bɛ tari k'ara cogo min na musow bɛ tari k'ara ten i n'a fɔ denmisɛnw yɛrɛ fana Joabili Lompo ta fɔ taara. Nous avons pu répertorier par le biais de la fédération burkinabé. An sera ka jate min ta Burkina Faso yɛrɛ Bondori fédération na o ye kɛlɛkɛla maa 285 ye cɛ fara muso kan kalabonla o ye 35. Oseni Pagbelem min ye Bondori degeri karamɔgɔ ye ale dusu man di ka se k'a fɔ olu ka farikolo ɲɛnajɛ ni a man di mɔgɔw ye Bobo Julaso kɔnɔ. Mɔgɔ ti sport traditionnel filɛ tuguni mɔgɔ bi football filɛ o bi basket filɛ o bi handball filɛ o bi judo filɛ mais mɔgɔ ti sport traditionnel filɛ tuguni ale ye kɛra kunko ye. An bi bɔ Burkina kɔ kan k'an senfa ka se Mali la ka kuma tolontan kan o yɔrɔ min na championnat o tun b'a lo 23 na Arsenal Talent Sport olu ye 2 ni ben kɛ ni AS Black Star ye 2-2. AS Bakarijan ale sera Buguba kɔrɔ 2-0. Club Olympique de Bamako ale benna Sorasiw ka équipe ɲafɛ 1-2. Yes Buguni ale sera Real de Bamako kɔrɔ 2-1. Joliba ale ye polisiw bugɔ 3-0. AS Korofina ale ni FC Binga olu labana 2-1 k'a to AS Korofina taara. A journée 23 ni a da cɛra kunu Stade Malien ale ye se sɔrɔ Bamako US Kita kan 11 créateurs olu bɔra ka ben fana Afrique Football Elite kan 1-0. Ni tu ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. An balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan in na k'a fɔ aw ɲɛna a bɛ jɛmukan in sɔrɔ an ka pagew kan réseaux sociaux la n'o ye an ka VOA Bambara ka pagew ye YouTube, Facebook ani Instagram. Ayiwa fana ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture.
Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires.